بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمنا كرو بمنا فلا كم تقولي بمنا تنا بمنا كذا إذا كم كفروا كاينزا كم يرومنا bo malden chama kon ma fo fo jamana chama woro fona kono ina fo Burkina ina fo la Guinée na Côte d'Ivoire Sierra Leone Gambie Sénégal fando fona Niger Sierra Leone Liberia Liberia fo fona Sierra Leone and Gambie abifo fo farafna jamana chama mais Mali ko la kara forba jamu yo forba candidat parce que Mali en fait Bamako be Bamako oche nami jamana sa na korobor na gana ambi korobor kan bo na Bamana do ba ka to kan nyanyo yi atiko ko mo nyene parce que ambame waze be ba no ni Bamana ba jere za ni ba be ko mo ba ba ta nyanyo yi ba ta nyanyo yi parce que même ra ta ni kan refte bisga fo mina ko jama al ni to kan fo mo do fona même ko ka cha nga ni ye korobor kan fo jama la sisa même ga mancha nam ni ye flagan fana fa biti ni ye dono kan fa biti nga abina fo ye mun fo ni malde ko ne sigi keme jatila jatila bon temulu me ibay ka fo ko manga jingi bioro jukoro nam mum bo wana gamme doko ko kande bishia sizi ko ni ame korobo ba korobo kan fula kan bo kan bamana kan ko kande bishia sizi oche quand shia kongloma bare yable ne biska foti sabula ni shia munye ni to kame to baba jable abina fo ni koroboro santi koroboro kame abina fo koroboro ya tokoy ake tokoje sabula ibta suru hali tabulu chamambe ulu chamambe je nam kala da chamani kunlena chamambe ne tuna sika ulu matarafa ka nyeni ti kame nam o de kama kan joro ka bo muna ami misal ta français kan ko so Mali kuna parce que ami baraga ni français ka kan nam donc français ka kan o kama français ka la da chamani tableau chamambe no lu dona en fragala lu donana donc ami misal ta uluma tubarikal di kazroni ni antu ka kame anti jamana woro ka kame o kazolu ka tableau kan Angleterre par exemple ou bien États-Unis ukatabulu kanyo nga munanti misal tawluka tabulu ma antuka kanfo parce que antuka kanfo o kan joro ka bu ko so shia ko lable ayu sambe kuma kele foye musukoro ba do ko nema ko shina muso deun ko be babu do foye me kana be minekien oje emule ka oje sina muso mafla be babu do fie ko me kana be minekien abemanga mene muna parce que kuma do dusu bibla haklinye bawfe naam ni demsene fla ibta so ni jagwa do bla donye est-ce que to la ni mum benye fe sisan mun tatora ko no man haklije usika ladlikando di adema naam min ti nyumaye mi fana ti cin parce que abata dusu fe aba fo karsa tabla ne tanye ati bama o dusu o de biska to se sa bi kuma do fo munu te chenwe munu te jumon fana yi ayun fo adamade ala ble amanjija mo ni dimine no kuma do la afo kiki dadere gidaide kana kuma afamu parce que ni kuma na ibisa feno fo minti nyumanye ko be kebalike wala be kebalike yu fo wali fo Allah akbar musko badu de fo ne ko sima so den ko be babu do fo de me kana be nyere mo ko dimine kuma bete la me aywa c'est ni kuma fo ran dusu yable abiche chini kera ibta so ni ani tabulu nyumare tekli tabarakallah o de kama fo ko mo ko dimina kanga hakli blad dusu nyawde nafaka bo mo ga tabarakallah awo bismillah mi do nyuna bi biye desano kalo klem ko ani kononton ye naam samba fulani mo ni kli araba dondu fasri bo se woni ke fasri gafu kono naam amina la je frete folo ko mabado kasiga ulu nyefo mo ko ye famali kasiga sura kula anga tali sorfe le sorkodi e sork mana akodi asimentia ka foko kan
Nous sommes à 21 semaines. Nous m'avons fait le 22. 2021 de mai, ça se joue en 2022. Oui, on m'a fait. Salut Dakangé. Banadjou Kosoya et le Makakényinaï. Can Cameroun 2021. Voilà, mais qui se joue en 2022. Ah, vous connaissez trop. Au bon le position. Can 2021 qui se joue en 2022. Ah, mais mon autre, c'est en 2022. Allez, donne. Ayo ko nyama colonel Asimi Guita ko ale ko ne mali junjumba ka takadi amari Traoré ma samata se ko belaji de chwala ka foku bala ka ta tamamina mali ko de do o ku jija ka mali kuna wolo o même talike assise nationale de la fondation baro fana bi senablay o ko kulu koni kera kuluba naniye mo mun be no akara kuluba naniye walsa hakili Allah kanga falen ta kulina tan ani saba min kan o kasaka fese ka nyable ayo l'indicateur de renouveau ale ko libide ko marama fe on tali ka so ete surasi gawo o mandagatun o ko shara tara maranya mo fe bananga bugu sido koni prokutura fakalila o ko kuma fe ka ni kene karabable o anga furwa chake da min be wele ko fonction publique de l'état ko mogodo munu sans sababu na fara mogo shika munu medu fonction publique la o ka jira saka foko mali ni rese jamana che jako siraka ko soni rese jamana tamakulu do makono ne do bamako wasaka sika hakila falen do ke ni mali jamana nyamko yi o mi ra fanam talike docteur Omar Marko ni annola munu minana o ko buba fane ko fiyan wada ko ndira ale manga ko Marko bi kasula iye l'indépendant RPM ka la sigi bami be wele ko assise du comité central o ko ale ko ni aka tonzigi batta ko sawana baro sawati kunungo o ko ton ko ni ajira saka foko u ba fe ulu bala ka wajibiya ke wasamba to kalata ko watu wese fo tila chugumina wa ku majeni aye fiu doka fra chamanja fanga wati kan ko kle flana min kera assise nationale de la fondation asika fo ba ko mogomunu koni mbe ako kene kay no ko jama fama nyini ka fo doka fra chamanja fanga kan wa ko adogale ka ke sansabay a chayale fo nga ke sanduru yable Allahu akbar ko jama koni ufo nam mo le do folo ayome nga ka fo mo ko de do folo o nga be ma hakil lawdu voilà amado bala folo latkete sini mumi fo ambame sini mumi fo o de alexe o legese de no bene munga sini awo o nga bita o nga fo mo ga hakil nay mo hakil lawdu folo kuma nyonyo kono Rusi jamana nyamugo ko lu ya jira ka foko France jamana yi boli minke Mali duba do kono korvelana ko absige sababu ka do fra bamantia walukan o de kama ku ya jira ka fo lu kono mito Mali krefe wasaka Mali singroman du chukumina lakana mbali akele lisratkela okay aywa niye le soir de Bamako ya de Bamako lewa ko halika so ni nyoro shirifu ken nana siga fo bakene kan ko imam Mahmoud digo masonka na o mimi talike yerde kon nana ko halisa sumala sisi tienta ba politiko strategela ko kon be nyankele la joro ko kele wonyo kon sama nam siga fo ba ko kuma kono ko alfa umar kunare maye kene kan ko mado be akumala kerefe sibila bon alpha ka yelu kenega ka do o kanake balnay no plesa ma boko klinike atete salon ne do abano yo alpha ma jemage afoka nage atete salon ala boko mo ya o de gundo na bora atete salon a sama ye jamajila donc mo ko kana ke ko boy roche o ko fesa ko mimbe talike sika fo bayin ko munu kuma gelara ko sube o ye marfa minali bela jirina ka toto finitigu yi ko ne wala kanake ani mali ni franci che jenyonya namu lakanango stratkela o ko nunu kuma ko ni gelara kungo ko sube ablay tubarakallah so ma dana kuna fonitelu yini ayo wa amna la kligan fe ka anne lu kuma nyache wasa mo ka famale sura kula bamana ndre anga panguru jigini yoro bodo aéroport international Modibo Keita abami senu
Follow, aéroport de Memi. Assez Romina, assez 2000. Alhamdulillah, assez Romina. Aéroport de Mborola. En 1970, ko du Bonyana, ko assez tumbe kofe. Follow. Assez de tumbe kofe, fankulu jigo tegola. Le rock ngaja dugula. Assez ko du Bonyana, ko assez bi dugu kono, ko kata yoro jantu ni kata aéroport de Rebla. O watini mo way flelege ko katana yesenu ko senu de ga jambo ngol. bi senu ere abi dugu ci manjela aéroport ere dugu ci manjela bi voilà folo ko katana yoro janka bo dugula donc ko ngatana fo ba ko fe senu de ga jam 15 km kabe bi sisa senu ere ma do bo ngolo o so ma kariwu ale ko so bon au aéroport ni où a inauguré le lundi 29 décembre 1975 bi ambi 29 décembre 2021 1975 Alpha de Hake. Moussa. Colonel Moussa Traoré. 1975, 29 décembre, inauguration de l'aéroport par le colonel Moussa Traoré, accueilli sur le tarmac par le ministre des Transports Karim Dembélé. Voilà. Moussa Traoré, c'est colonel. C'est colonel. Mon ministre des Transports, il y a le capitaine Karim Dembélé, il est à Rakoumbe. Quand il y a au aéroport, où il y a 3 milliards de francs CFA. Milliard Saba. Maintenant, Talengo, Ibeka. Ibeka Fanakono, jeudi 31 décembre 2015, ko aéroport Bamako Chenouari Tunya Togoye, ko Angada, Anga président Folo Togola. Donc le jeudi 31 décembre 2015, ils ont baptisé en présence de Ibeka et de Modibo Keïta, Premier ministre, aéroport international président Modibo Keïta Senou. Oh, c'est nous, oui, nous, de femmes. Ah, avec qui mon collègue? D'abord, de ce nom. Ah, ouais, côté. Donc, qui te de Torala? C'était aéroport international Bamako Senou. Maintenant, il y a aéroport international président Modibo Keïta Senou. Avec Senou Romina. Parce que Senou de qui? Avec Romina. Voilà. Donc, maintenant, mon m'a fait que Modibo Keïta est région. Modibo Keïta était un président Foloya. Allez, Bangara du Mado le 4 juin 1915. À Karabamogoya. Allez, Fatura. Tenedo le 16 mai 1977. Kodo Kama Fatuko, Ouya Bonanina, camp de parachute de Djikoronina. Allez, Yonde. Kodaba Keïta, Al Hatma Kamara Dendul. Allez, Fourmousse, Madame Traoré, Ouya Fourouke en 1937. Allez, sans Segi, Kalo Kelen, Anit le Mouga Aloulola de Kefangana. Aye Fangata, le jeudi 22 septembre 60, Katana, il faut le mardi 19 novembre, son titre coup d'état Kerala Watimina. Modibo Keïta, il est membre fondateur de l'IHRDA. Il a été président de la Fédération du Mali avec le Sénégal. Député à l'Assemblée française, maire de Bamako, président de la République du Mali. Ah, quel député? Député à l'Assemblée française. Voilà. Député à l'Assemblée nationale du Mali. Député à l'Assemblée. Maire de Bamako et président de la République. Enseignant de métier. Il a enseigné à Sikasso, il a enseigné à Kabara Tombouctou. Il est sorti de Amaka Ministrie. Maintenant, mais allez, président, la Mali est président Moussoro. Fais Moumba Togola, tu es président si Togola Mali là. Aéroport international pour Modibo Keïta Togola. Stade municipal Togola. Mémorial Modibo Keïta Togola. Bateau Modibo Keïta Togola. Assemblée est là, ou comment so baba aller Togola. Blanc et Rodo Babolo, Babo Avenue Modibo Keïta Fonaba à Togola. Donc, allez Togofana, Fenchaman Togo Dalenala. Menem mon femme. Moye Mouya Togo Dayoromina, Oye Togo de Foida. Président Fake. Alpha de Togo Bedaya. Niek Togo Kemeda, Alpha et Bicorontoda. Oh, allez le Togo te fait. Mais allez le Togo te fait là. Ne a ni gete sur ne a gete ka miracle, nema Foudi Alpha Togo Bemuna. Atide Togo Fenola. Atide Togo Bemuna, Nico Saninte, Woyoke Fondation Atide. Ay, mais est-ce que Jamana Atide Togo da Fena? Allez, moi, Atide Bougouaya Dala. Le dimanche, on est à Jamana. Ah, Jamana, mais Jamana Gafenda, moi, et Folo.
ayi o ma kɛ fɔlɔ fɛngɛ de ye Asimi de ye Émission promotion laban ye k'a ka tɔgɔ la ko tɔgɔ d'a la donc o ye jamana ko ye bon Alifa foyi t'a tɔgɔ la foyi ale bɛ kɛ tɔgɔ bɛɛ da hakili la u k'a lajɛ k'a fili la tile u ka yɔrɔ dɔw fana tɔgɔ da maa fila in na parce que n'i ye jamana kɔni mara san 10 kɔnɔ i ti maa denni ye dɛ ayiwa ayi ale yɛrɛ tɔgɔ da ka tɔgɔ caman da yɔrɔ bɛɛ la mais ale yɛrɛ tɔgɔ ma da fɔlɔ ayiwa ka i yɛrɛ fana fo baara danaya min dar'i kan ka kɛ Kledu ɲɛmaa ye an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka ta fanga d'i ma amin yarabi Ala ka jama ta fanga d'i ma amin Ala ka dɛmɛbaaw caya amin walasa baara in ka ɲɛ amin yarabi o tɛ o don i ni ce i jara ba jamu don an b'a laminɛ